nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosika ye nin ye Abidjan Côte d'Ivoire faba kɔnɔ a ɲɛ 12 o be anw fɛ yan nɔ an ka VOA soba kɔnɔna na aw be kɛ VOA ka kunnafoni turukalaw de kan ka lamɛn ka bɔ VOA so kɔnɔna na Kadiatou Traoré an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan Coupe d'Afrique des Nations ale demi-finale olu be senna an be waati min na iko sisan Abidjan kaw fɛ yen nɔ bi ni waati ni yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria ani Afrique du Sud cɛdenw olu be ɲɔgɔn na awa nɛgɛ ɲɛ 8 wagati la aywa Côte d'Ivoire ale min be kan ka coupe in organiser olu ni République démocratique du Congo mɔgɔw olu bɛna kari ɲɔgɔn na an ka laselikɛla Siaka Traoré a be kɛnɛ kan ye an bɛna a ka laselikaw lamɛn labɛnw cogoyaw ani fɛn caman wɛrɛw kan n'an tilal'o la ko Mali ka kɛɲɛ ni CEDEAO ni Mali farafina tilebiya fanfɛ tɔn Mali ka bɔli ye a la Mali mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko kabini don min na olu ye laseli kɛ k'a fɔ ko ka tɔndenya walan sɛmɛna awa ko o y'u ka tɔndenya bannen ye k'olu tɛna waati wɛrɛ makɔnɔ o la o laseliw fana b'an bolo ka lase aw ma awa ka fara o fana kan awa a jirala fana k'a fɔ ko fɛn min ye l'Amérique jamana ye yan Donald Trump n'ale ye jamanatigi kɔrɔ ye n'a bɛ fɛ ka i kanabɔ cɛbɔya nɔfɛ ko kura a dun kun ye taabolo dɔw ta a ka sigikan kumakan ka kɛ a ka o kɛwale ninnu kan olu bɛ daminɛ sini o fana kunnafoniw b'an bolo ka lase aw ma ninnu de bɛna fara kunnafoni wɛrɛw kan an ka laselikɛlaw fɛ ka tɛntɛn aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan ka fɔlɔ ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ farafina ntolantanba kɛnɛ n'a bɛ wele ko CAN 2023 ta hukumu kɔnɔna la awa ko a ko b'a la ka sɛnsɛn ka se a laban waatiw ma an bɛ don min na i ko bi u bɛ demi-finale kan o demi-finale ni o kan ka latɛmɛ bi an bɛ waati min na sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria olu ka équipe ani Afrique du Sud olu bɛ ɲɔgɔn na ni waati in na an ka laselikɛla n'o ye Siaka Traoré ye a bɛ kɛnɛ ka Abidjan ye an k'a ka laselikaw lamɛn farafina senantolantan ɲɔgɔn kun bɛ ba ta ko bisabadina na kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yan kabini janvier kalo tɛmɛnen tile 13 san 2024 na a bɛ sɛnsɛn na a tɔ tile 4 a bɛ kuncɛ kari nata don février kalo tile 11 final tan don an bɛ waati min ko sisan Nigeria ale ni Afrique du Sud ka ɲɔgɔndan de bɛ sen na min bɛ demi-finale fɔlɔ ko fɔ VOA baraɲɔgɔn radio so Albayan Côte d'Ivoire kaw fɛ yan o kunnafoni dila Aïchatou Kone ye munumunu salo kɛ Bouaké ka dɔw ka hakilina filɛ a ɲɔgɔndan kan Bakikaw bɛ sigini le ka barontanaw kɔnɔ o b'o hakilinata fɔla an ɲɛna an bɛ ala deli ala ka farako yan ne kɔni hakili la Afrique du Sud bɛna Nigeria gagner 1-0 non ne bɛna kɛ sala non balonto Abidjan basi ta konto la bɛna ja voilà parce que a bɛna jouer ka ɲɛ a bɛna kɛ pro a tɛna kɛ magan n ko ɲɛ b'a la Nigeria kɔni bɛna gagner ne kɔni b'o de yira ten Afrique ni Nigeria Afrique 2 Nigeria 1 Afrique au quatrième final la mɔgɔ caman sigini le ka ɲɔgɔndan filanan de kɔnɔ Côte d'Ivoire samaw ni République démocratique du Congo waraw olu le bɛna o ɲɔgɔndan kɛ a bɛna lɔn mɔgɔ min bɛna taga ɲɔgɔndanba la n'o ye finale ye Ivoirien bɛɛ lajɛlen laɲini de ye o y'a jamana ye se RDC jamana na walasa o ye sankɔrɔta sɔrɔ ka taga finale la olu b'o laɲiniw yirala an na an bɛ Congo gagner 2-1 ala bɛ bi kelen don Seko Fofana bɛ bi kelen don min ma an dugula dɔɔni an balimacɛ min ye Ouma Diakité ye ale tɛna se ka maki tɔgɔ jouer parce que a ka carton fila ta ka carton rouge sɔrɔ olu na ni Maliens ye puisque a ka biro a ka maillot bɔ olu bɛna an tɔɔrɔ dɔɔni mais an ka entraîneur mun lɔ a bɛna se ka classement kɛ an bɛna gagner inchallah n'ala sɔnna an b'a gagner 2-0 walima 2-1 un but de Adengara un but de Sébastien Haller walima un but de Seko Fofana farafina dalontan lɔse 34 ɲɔgɔndanba n'o ye finale ye o bɛna kɛ kari nata janvier kalo tile 11 stade Alassane Ouattara de Bimpila min filɛ nin ye a Niama Aïchatou Kone halisa kani tako bisabadina na demi-finale ɲɔgɔndan fila ko kun kan ani Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Baba Sissouma Masalala a ka fɔla ɲɔgɔndan ninnu fila tɛna nɔgɔya ka da kan jamana ninnu kelen-kelenna bɛɛ n'a ka fanga bɛɛ n'i ka sengo la Nigeria ni Afrique du Sud ka ɲɔgɔndan ko la Baba Sissouma
n'an ye Nigeria Afrique du Sud ta min ye demi-finale fɔlɔ ye n'a bɛ taa 17h Buaké stade de la paix la a bɛ yira k'a fɔ tɔn fila in u gɛrɛsɛgɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ jamana belebelew ye u bɛɛ bɛ anglais-kan fɔ style anglophone b'u la mais n'i y'u ta u ka équipe fanga bɛɛ n'i ka fanga don Nigeria ale ye kan ta siɲɛ 3 wa ɲininkan na a taacogo ka ɲi kosɛbɛ mɔgɔ si ma a tɔn da fɔlɔ ayiwa Nigeria sɛkasi dondon dɔ b'a fɛ yen ko Osimhen ye ballon d'or africain ye a kelen tɔgɔ bɛ se ka kɔbaw ni babaw tigɛ ale kɛrɛfɛ Ademola Lookman bɛ yen ale ye bidolangana ye a bɛ d'a ma a b'a ti jɔ la et puis professionnel ba caman bɛ Nigeria équipe la wa ɲinɛ u nalen don ko dɔ kama nka sebaya tɛ se ka d'u ma ten sabu ni tɔn min bɛ bɛn o kɔrɔ ye ko Afrique du Sud a ye tulo daminɛ ni défaite ye Mali y'a bati 2 ni kanangolo kabini o bɔra la a bɛ ka kabako yira Afrique du Sud ale de ye Maroc bɔ a la 8e de finale la ayiwa o ye belebele dɔ ye Afrique du Sud n'i y'a tɔndenw ta u jɔyɔrɔ ka bon terrain kan kosɛbɛ sabu a caman bɛ ballon tan u ka dugu la n'o ye Afrique du Sud donc ale b'i ko club de voilà u bɛ ɲɔgɔn dɔn u ɲɛ tugulen bɛ ballon di ɲɔgɔn ma wa u ka football a dalen de don u b'a sarada c'est-à-dire u b'u ka rythme kɛ cogo bɛɛ la k'a daminɛ fo ka taa ban donc c'est une équipe très joueuse ballon tan équipe do a t'a bila fiyewu hali bi Afrique du Sud k'a fɔ ko kan kelen de b'a bolo a ka d'a ye a ka filanan sɔrɔ. Demi-finale filanan Côte d'Ivoire jatigi ni République démocratique du Congo olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 20 waati Baba Sisuma Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni dila nin ye ndolatan ye min ye ndolatan kangara ye sabu nin tɔn fila in bɛɛ ye kupu ta siɲɛ 2 o gɛrɛsɛgɛw bɛ ɲɔgɔn na ye nka terrain kan RD Congo ye ko caman yira kɛnɛ in kan a n'a ka football engagé puissance b'a la u t'a bila fiyewu Côte d'Ivoire a b'a ka so certes mais a sara ka kunu fo siɲɛ 2 siɲɛ 3 nin niveau in kɔnɔ na ko bɛna kɛ cogo di ɲininkali tomi bɛ yen c'est vrai kupu bɛ taa Côte d'Ivoire fɛ yen nka Côte d'Ivoire majɛ caman b'a la ni ndolatan in na sabu a ka ndolatan titulaire 4 o tɛna ye ndolatan in na ala ni carton ko sababuya la donc suspension défenseur 2 b'o la ani attaquant 2 surtout défense la Serge Aurier côté droit in na défense la joueur 2 b'a jɛ attaque la 2 o 2 attaque la Oumar Diakité b'o la o min ye ayiwa victoire du Côte d'Ivoire ma contre le Mali o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ donc joueur 4 cadre 4 de bɛna Côte d'Ivoire jɛ a bɛ kɛ fiɲɛ ye nka demi-finale de Côte d'Ivoire kɔni bɛna a taa n'u ni de ye ayiwa gɛrɛsɛgɛ bɛ Côte d'Ivoire bolo a b'a ka so nka RD Congo ayiwa a fana n'a gɛrɛsɛgɛ do de a n'a gɛrɛsɛgɛw nana maintenant pour que ka demi-finale fila in Afrique du Sud ni Nigeria u ye ɲɔgɔn sɔrɔ 2019 Nigeria se sɔrɔ 2-1 min ye Côte d'Ivoire RD Congo olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ laban kɛra 2015 Côte d'Ivoire ye se sɔrɔ 3-1 o san yɛrɛ Côte d'Ivoire ye coupe ta donc voilà un peu référence laban min bɛ ni jamana 4 ni ɲɔgɔn cɛ. an bɛ jaabi fila ninnu ma kɔnɔ k'a dɔn jamana fila minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ finale kɛnɛ kan karidon n'o bɛ bɛn février kalo tile 11 ma VOA banbara tɔgɔ la Abidjan kan kɛnɛ kan Côte d'Ivoire jamana kan Siaka Traoré kala seli don an lamɛnnen don VOA baaraɲɔgɔn radio so Albayani kan Côte d'Ivoire jamana kan kani hukumu kɔnɔ a kan bɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan. an ka foli bɛ Siaka ye fo Abidjan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Mali bɛ kan ka a yɛrɛ jate k'a fɔ k'a bɔra CEDEAO la kabini don min na a y'a ka tɔndenya walan sɛmɛliw laseliw kɛ nin kunnafoni nin bɔra Mali kɔkan ko kutigiso ka sɛbɛn dɔ kɔnɔna na Modibo Dambele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Mali faamaw Bamako ye laseli kɛ janvier kalo tile 28 ko Mali b'a senbɔ CEDEAO la ka bɛn ni Niger ani Burkina Faso ni olu bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnma la olu fana y'u senbɔ a la. CEDEAO farafina tilebiyanfan jamana ale ka sariya kisɛ 91 na ye a yira k'a fɔ ko jamanaw jagoyalen don ka to u ka tɔn kɔnɔna la san 1 ali n'u y'a hakilila ta k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka bɔ a la. Mali jamana ka kɛnɛmako minisiri ye bataki dɔ ci CEDEAO ma mun na a ko Mali jamana jagoyalen tɛ tuguni ni sariya kisɛ 91 na in ale kumakan ma. Mali jamana ka kɛnɛmako minisiri so ko CEDEAO yɛrɛ ye a ka bɛnkan sɛbɛn ko a y'a to nafa t'a la tuguni ka d'a kan a ma a ka layidu labato ni ka CEDEAO jamanaw olu dancɛw datugu ni Mali ye mun bɛ Mali bali
ka se kɔgɔji ma ko CEDEAO tun ye ɲangili girimanw jagoya tinti Mali kunna yaasa ka se ka sarasiw minnu bɛ fanga la olu jagoya olu ka se ka layidu ta fanga dili la wagati dɔ bɛɛ sɔnnen don mun ma yaasa fanga ka se ka segi faso jama mɔgɔw ma ni minisiriso ko Mali ka ni hakilila mun filɛ nin ye ko seginkɔ fosi tɛ a la ni o ye k'i senbɔ CEDEAO ko la pepepewu ka da kan tɔn a ti a yɛrɛ ka sariya sɛbɛnw labato. Ka tɛmɛ ne nin kunnafoni kelen n'o juru kelen ye kunnafoni dɔ b'an bolo nɔ an tun delila k'a latɛmɛ ka tɛmɛ don tɛmɛnenw na awa ka kɛ ne nin ye Mali sɔrɔ minisiri ale ye tɔnsigi kɛnɛ tun sigi ne Mali opérateur économique ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye Mali ka tɔndenya sɛmɛli ko in na ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la awa Mariam Kuyate ale b'a laseli kɛ an ye an ka lamɛn. Ni lajɛrɛ in senfɛ sɔrɔko ni nafoloko minisiri Aluseni Sanu a ye walawalali caman kɛ ka sanga Mali bɔli la CEDEAO jɛkulu kɔnɔ a ka fɔla ko ka Mali to CEDEAO la ko Mali jamana tun bɛ bɔnɛ nafolo kasabi caman na sefa wari miliyari 120 ko de tun bɛ tigɛ Mali kun ka sababu kɛ CEDEAO ka sariya n'a ka taabolo batoli ye Mali tɛgɛ bɔlen CEDEAO bolo k'a ma fɔ a kɔlɔlɔ tan tɛ ko nka a bɛna nafaba de lase ni jamana saba ma n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger jamana ye. An ka jamana ninnu na fɛn minnu b'an bolo n'an bɛ se ka k'olu développer ka yiriwa n'o ye o fɛn de ka ca tile b'an fɛ yen ji b'an fɛ yen produit ressources minières caman b'an bara entreprises b'an bara adamaden b'an bara minnu kalannen don minnu bɛ baara la opérateur économique b'an bolo minnu jilajalen don. Le fait qu'aujourd'hui an bɔra CEDEAO kɔnɔ bi a b'a to an ka entreprise minnu bɛ yen u bɛ se ka baara kɛ ka feereli kɛ ka nafa caman sɔrɔ pays kelen tɛ jamana saba de jɛra k'a kɛ jamana saba in population ye 70 millions de ye o population in bɛɛ ye marché de ye bi donc an ka entreprise ninnu ni opportunité ba de y'u bolo bi u ka se ka yiriwali kɛ u ka se ka fɛn caman kɛ pour que u yɛrɛ bɛ taa ɲɛ u bɛ se ka personnel recruter etc. Sɔrɔko ni musakako minisiri a y'a yira ko n'i ye Mali ka fɛn bɔtaw lajɛ kɔ kan ko 100 sarada la 59 ko bɛ taa CEDEAO ni UEMOA jamanaw kɔnɔ ko Mali yɛrɛ ka bɔta ye 20 ye ko kama Mali bɔli CEDEAO la ko bɛna dɔ fara jamana yɛrɛ ka musakaw kan. Nafa mun b'an kan teliya la an ka budget yɛrɛ kan an y'a ye k'a fɔ an bɛ fɛn minnu feere kɔfɛ o fanba bɛ taa ka bɔ CEDEAO kɔfɛla la o sanu ani kɔɔri ye. An bɛ fɛn mun feere CEDEAO kɔnɔ o ye baganw de ka caya ani engrais dɔɔni maintenant mais an bɛ fɛn fɛn san ka bɔ kɔfɛ o 100 sarada la 60 ni kɔ ɲɔgɔn bɛ bɔ CEDEAO de la o bɛ se ka kɛ produit pharmaceutique ye a bɛ se ka kɛ produit alimentaire ye fɛn caman ye bon or olu ka produit mun bɛ don an bara olu bɛ 100 sarada la 18 de sara kan an dun ka produit minnu bɛ bɔ taxe ba de bɛ k'o kan parce que an tɛ k'a feere CEDEAO kɔnɔ c'est ce qui fait que ni an bɔra la bi budget a dɔgɔyalenba o ye miliyari 20 fo miliyari 25 hakɛ ye mun bɛna don droit de douane la k'a sɔrɔ an tun t'o sɔrɔ. O siratigɛ la Aluseni Sanu a ko a bɛ hakilisigi ɲini Malidenw fɛ ko fɛlɛ ni dabaliw bɛ sen na ni jamana saba marabagaw fɛ yaasa u ka bɔli CEDEAO kɔnɔ a kɔlɔlɔba kana ye a jamanaw la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Mali kamaleni san 32 sifin min ne a ye muru don mɔgɔw la Gare de Lyon na Paris minɛna k'a ɲangi Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko ɲa kan an ka kumakanw lamɛn. Ni sigana mɔgɔ in tun b'a fɛ ka nigɛlɛya wale ta ka ɲɛsin Faransi jamanaden dɔw ma. Ni kunnafoni ninnu dira Faransi kiiritigɛso parquet fɛ. A ɲangira k'a fɔ k'a ye maramafɛn ta ka dangarili wale ta ka ɲɛsin maa dɔw ma. An bɛ waati min na a labilalen don fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan. Ɲiningali kelen pe o de lajɛyara ka taa bɛɛ lajɛlen ma ko k'a dɔn ko nin koɲɛ in tun tɛ politiki ko ye. Bawo maa min ye nin walejugu in ta ka ɲɛsin Faransi jamanaden dɔw ma ka kɛnɛya ko dafalenba tun tɛ. Min kunnafoniw lasera a ka surunnadonikɛla Maître Yassine Yakuti ale fɛ. A minɛna ka bila kaso la lɛrɛ 24 kɔfɛ a labila la. O nɔgɔnin fɛ a bilala ka taa dɔgɔtɔrɔso dɔ la minnu ka furakɛli bɛnnen don hakili banabagatɔw olu la tɔbɔtɔli ma. O kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛna ka ɲɛsin a ma min bɛ wele nanzarakan na ko examen psychiatrique. Nka o m'a to a ka bɔ a ka jalakilikanw kɔrɔ i n'a fɔ kiiritigɛso parquet o y'a kunnafoniw lajɛya cogo min. Tarata don midi waati maa min ye kasara sɔrɔ ni maa kofalen in ka dankarili senfɛ cɛlamɔgɔ dɔ ni a si ye san 66 ye.
banalen kɔfɛ a kɔnɔyanfan fɛ muru la ka fara karogɛlɛya wale wɛrɛw kan min tara ka taa kunkoloyanfan fɛ tun laminɛlen don kɛnɛya baarakɛlaw bolo i n'a fɔ parke y'a lase cogo min maa kasaratɔ wɛrɛ be yen min fɛnɛ ye dekun sɔrɔ kuma min na nin makofɛlen ye ɲɛsin maaw ma ni muru ye k'ale tun y'a laɲini de k'a b'a fɛ k'a bali a ka walejuguw la fɛnɛ bɛ kɛnɛya baarakɛlaw ka bolo kan furakɛli la ɲiningali kelen ko mun de ye nin cɛlaka ye min ye mali jamanaden ni a sigiyɔrɔ bɛnnen don itali jamana ma bila ka nin dankarili wale kɛ n bɛɛ d'a kan a bɔlen kɔfɛ fevrier kalo tile fɔlɔ itali k'i kunda faransi jamana kan a ko ɲɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ maa minnu bolo kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ ka laseliw kɔnɔ min ma sɔn k'a yɛrɛ kofɔ min ɲiningara taratadenw wulada fɛ kiritigɛlaw fɛ y'a sɛbɛntiya ko maa min ye nin walejugu kɛ kumana kosɛbɛ k'a to kaso kɔnɔ k'a ka kumakan gɛlɛn dɔ kɛra ko faransi jamana ye taabolo gɛlɛn dɔw ta ka ɲɛsin ale mɔkɛ ma nin kɛra sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ a ko ɲɛ kunna olu dɔ ka seereya ye ka tɛmɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko bi araba in na fɛn min ye M23 ale kɛlɛkɛdenw ye o ni gouvernement ka sɔrɔsi lakanakɛlaw RDC jamana kan olu karila ɲɔgɔn na ka fitinɛ kalaya kosɛbɛ ayiwa a yɔrɔ a taara kɛ Sake fanfɛ bolo de fɛ min yɔrɔ ye yɔrɔ gɛlɛnba ye Ngoma sigiyɔrɔ kɔnɔna na ayiwa a sigidala mɔgɔw ka laseli la a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko nin tile laban ninnu na ayiwa nin kari ɲɔgɔnna ninnu kɛra kalayara kosɛbɛ Masisi dugukolo kan ka taa Ngoma kɔgɔduguya fanfɛla la n'o ye Nord Kivu faaba kɔnɔna ye ayiwa k'a kɛra sababu ye ko ka kɛlɛɲɛbolila kuraw olu ka u sigiyɔrɔw bila ka taa fan wɛrɛ fɛ ayiwa mun u mina cɛ sen fɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman jogi minnu ladonna lakanakɛlaw ani ladonikɛlaw n'u bɛ wele ko humanitaires fɛ Sudan kɛlɛkɛkulu 2 alors k'olu y'a sɔnna a ma bi ka taa sigi Suisse jamana kan ka taa bɛn kuma kɛ yen nɔ duniya keleya tɔnba ale ka bɛn labɛn kɔnɔna na ayiwa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye nin kɛlɛ ninnu ye a dabɔra kabini avril kalo la san 2023 waati la a kɛlɛ fitinɛ wulila Général Abdel Fattah al-Burhaman ani force de soutien FSR paramilitaires n'o ye kɛnyɛrɛ ye maramafantigiw ye ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa ni a kun kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman faga ni kuma caman fɛnɛ kun kɛra kɔnɔna na n'u kun ma sɔn maramafɛnw sɛmɛli ko kumaw yɛrɛ kun ma a ka ca ni mɔgɔ 24 ɲɔgɔnna ye minnu bɔnɛna u ni na bi araba in na Pakistan jamana kan ayiwa a yirala k'a fɔ ko a sababuya bɔra fudon belebeleba 2 de la na min kɛra u ka marakɛla yɔrɔ dɔ kɛrɛfɛla la Espagnekaw fɛ yen nɔ olu ka sɛnɛkɛlaw kulu olu wulila ka u ka nisɔngoya jira ka u ka siraw datugu bituguni ka kɛɲɛ ni taabolo dɔw talen ye nanzarala keleya tɔnba fɛ ka kɛɲɛ ni u ka koɲɛw ye ani layidu dilen dɔw u ma n'a ma timɛ u ka gouvernement fɛ u y'a yira k'a fɔ ko u ye laseliw kɛ WhatsApp bolow ani bɔlɔlɔsira camanw kan ka mɔgɔw labɔ ka siraw tigɛ mɔgɔw la bi araba in na VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la an balimaw ka fɔ halisa u bɛ malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Keyatu Tarawele de kumakan na ayiwa nin waati in na a bɛ se ka n'aw bɛ fɛ ka sɔgɔ jɛmukan in na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔkaw fɛ yen nɔ Abidjankaw fɛ yen an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan ayiwa Gawukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan ne mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ an ka sanfɛ bɔlɔlɔsiraba fɛ n'o ye www.voabambara.com walima an b'an ka pagew bɛɛ lajɛlen kan nin waati in na directement na réseaux sociaux kan Facebook, YouTube ani Instagram ka tɛmɛ ni kunnafoni l'Amérique jamana marakɛlaw ye a yira k'a fɔ ko Senegal wasadenw ka nin danatigɛli min kɛra yaasa ka se ka dansigi kɛ u ka jamanatigi ɲini kalataw dɔgɔ la ko o labɔ a ma ko ye sababu de ye ko ka dɔ fara Macky Sall ka fanga kan awa ko o ye waleya ye min tɛ bɛn Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an ka lamɛn
États-Unis jamana ko ka jɔrɔlenba do ka kɛɲɛ ni lahalayaw ye min bɛ senna Senegal jamana kan. U ka jamanatigi Macky Sall kelen kɔfɛ ka laseli kɛ k'u ka jamanatigi sigi kalata min tun ka kan ka kɛ février kalo tile 25 san 2024 bɔra dɔgɔkɔrɔ. Wa ko min bɛna sɔn ka fiɲɛ don u ka bɛjɛ fanga démocratie la. Nin kɛra Amérique jamana ka département d'état ka laseliw ye min labilala bataki dɔ kɔnɔ. U ye u ka nisɔgoya yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni lahalaya ninnu bɛɛ lajɛlen ye min dɔ fɛnɛ bɛ senna wasadenw fɛ wasabulon kɔnɔ. N'o daminɛna kabiri tɛnɛndon tile 2 jamanatigi Macky Sall a ka laseliw tɛmɛlen kɔfɛ u ka jabarani so kan. O fɛnɛ dara u ka finitigi gendarmew ka wulikajɔ ka taa wasabulon kɔnɔna la tuma min na wasadenw tun bɛ k'u cɛda wɔtɛw senfɛ i n'a fɔ Amérique jamana ka département d'état y'a lase cogo min a ka bataki kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni lahalaya ninnu bɛɛ lajɛlen ye u ka wote minnu ni o kalata ka kan ka kɛ k'o tɛna se ka jate tuguni u ye min fara a kan. Amérique jamana ka ciladenya o y'a ɲini Senegal jamana fɛ k'u ka wulikajɔ ni dabali bɛɛ tigɛ ka se k'u ka jamanatigi sigi kalata labɛn i n'a fɔ u ka jamana kɔnɔna sariya sunba u kɛlen do ka laɲini cogo min. Ko nin taabolo in kisa ka gɛlɛn an bɛ don min na ko min bi min bɛ ka kɛ Senegal jamana kan. N'o dɔ daminɛna nin sanga laban ninnu kɔnɔ ko ka yɛlɛma don u ka jamanatigi sigi kalata waati fɔlenw na. O koɲɛ kɛlen do sababu ye ka nisɔgoya kɔni lawara kosɛbɛ Senegal jamana fan caman fɛ ko nin bɛ i n'a fɔ fanga dafiri ani fɛnɛ ko ka dan sigi u ka jamana ka sariya senw na min laɲini wele dɔ kɛlen do u ka fanga sɛnɛmatɔnw fɛ. Ka fara o fɛnɛ kan Senegal u ka dɛmɛbagajɛkulu baara ɲɔgɔnya bɛ u ni minnu cɛ fɛnɛ caman kɛlen do k'u ka jɔrɔna yira. Farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba CEDEAO ni Senegal jamana bɛ o tɔn kɔnɔ fɛnɛ kɛlen do ka laɲini kɛ ko k'u ka sariya senw na bato ko komi jamana wɛrɛw kɛlen do k'a kɛ cogo min. U y'a ɲini Senegal jamana fɛ k'u ka fɛɛrɛ telimanw ɲini joona kalata kan ka kɛ waati min na ko k'o bonya. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. L'Amérique jamana kan yan nɔ ayiwa yala Donald Trump jamanatigi kɔrɔ ale ye jɔyɔrɔ min fa dankariliw senfɛ wasabulon kan bɛna kɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ a ka cɛbɔya kuraw la wa ni kumakan ninnu de kɛnɛ bɛna sigi l'Amérique Cour suprême kiirikɛla 9 ni ɲɔgɔn cɛla la ka hakilijagabɔw kɛ a kan sini Mohamed Toure bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn. Kiiritigɛsoba tun ye wulikan sɔrɔ ka bɔ jamanakuntigi kɔrɔ fɛ ani min ka di sisan républicain jamanaw ka kalata fɔlɔ la ka kɛ ni décembre kalo la Colorado kiiritigɛso y'a jira ko a tɛ se ka kɛ nin mara na jamana tilebi fɛ. A bɛna sɔsɔli mɛn ka bɔ bolofara 2 bɛɛ fɛ alamisa don. Sariya ko ɲɛfɔbaga minnu bɛ se kosɛbɛ olu bɛ ka sɔsɔli kɛ kabini kalo caman o kɛcogo sugu tiɲɛni nafa politiki siratigɛ la. Nga bɛɛ sɔnna ma ko kiiritigɛsoba min ye ladalabaga caman ye n'a jenilen don a ka san 2000 latigɛ la n'o ye se sɔrɔli dafɛlen di républicain George W. Bush ma démocrate Al Gore kan o bɛna a fɛ cogo o cogo a kana kɛ i n'a fɔ a bɛ fan kelen fɛ n'i y'a suma ni fan wɛrɛ ye. Fo kana se bi ma mara 30 minnu na sɛnboli sɛbɛnw kɛra Donald Trump kan 2 dɔrɔn de sen sɔrɔ Colorado ni Maine Kenyaka ani kɔrɔn fɛ. O bɛɛ n'a ta mara damadɔ bɛ ka makɔnɔni kɛ walasa ka latigɛ dafɛlen kɛ fo ka se kiiritigɛsoba ka kiiritigɛ ma. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na Farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa bi ye araba ye arabadonyaw fɛ an bɛ gɛrɛn kɛnɛ bɛ sigi Abibatu Tarawele fɛ a ka bi gɛrɛn kɛnɛ kɔnɔ a taara se baaramadilanaw dɔw de ma n'olu de masaya an k'u ka masalaw lamɛn. Tebili bɛ kala ji bɛ kala la ni barama yɛrɛ t'an tɛ balo. Fugan barama ye tobilikɛ minɛ fɔlɔ ye musow ni tobilikɛla caman bɛ baara kɛ min na dunuya kɔnɔ. Numu de yamaruyalen don a dilanni la Mali kɔnɔ. Muso caman bɛ baara k'a la kun caman kama. O de y'a to bi VOA Bambara ka gɛrɛn taara fugan barama dilanyɔrɔ dɔ la
Sɛbuguni sugu kɔnɔ Ɲamakɔrɔ sigida 6nan la Bamakɔ. Isa Kante n'a balimaw fɛ yen. Ne tɔgɔ Isa Kante. An bɛ baramadilan na a mɛnna dɔɔni dɛ. A kɔni san 20 ni kɔjan kɔni o b'o bɔ. Bon an baramadilan an y'a min sin fɛ de. An y'o sɔrɔ an ka so quoi. Barama tɛ dilan ni fɛn wɛrɛ foyi ni fugan tɛ. Danfara belebeleba yɛrɛ b'olu parce que waatiw cogoyaw tɛ kelen et puis développement bɛ ka na. Matériel bɛ ka changer. Fɔlɔ baara tun bɛ kɛ minɛn minnu na mais sisan baara tɛ k'olu la quoi. Fɔlɔ an b'a fiyɛ an bolo ninnu na mais sisan courant de b'a fiyɛ. Ne tɔgɔ Alu Kante. Barama yɛrɛ bɛ dilan cogo min na i bɛ bɔgɔ lamaga fɔlɔ ka sɔrɔ ka bamɛ gosi ka mulu siri. Ka mulu fana kɔnɔ fa ka sɔrɔ ko dabiri bamɛ kan sa ka sɔrɔ ka yiri don a la sisan ka susuli daminɛ. Donc n'i y'a susu sisan i bɛna walankali daminɛ. N'i y'a walanka ka ban i bɛ buguri k'a la ka tila ka bɛɛ monter a nɔ la tuguni. Ka tila ka fuganji soli ka na i bɛ fugan fana sigi n'o mɔna i bɛ n'o k'a la. Aw yɛrɛ ka barama ninnu bɛ dilan ni fugan na suguya jumɛnw ye? Ne tɔgɔ Musa Kante. Voilà, fugan na sugu bɛɛ bɛ se ka barama dilan. A ko bɔsɔn min karɛti min kɔnɔ ale ni mobili fugan ni moto fugan bɛɛ bɛ kɛ ka dilan ni courant fili ninnu. Dɔw bɛ ka fara kan yɛrɛ parce que fugan gɛlɛyalen don sisan a sɔrɔli a ma nɔgɔn parce que Libanɛw fana donnen don a sanni ma an yɛrɛ ni Libanɛw de bɛ ka a tila sisan quoi. Bɛɛ kɛlen don k'a gɛlɛya ɲina trop olu b'a la moto ni motɛri ninnu ni ka fɛn bɛɛ bɛ ko motɛri ma fɛn olu fana bɛ taa kɛ olu le ya. Ka bɛn ni waati taabolo ye fugan barama sugu b'a la ka sumaya ka taa fɛ Bamakɔ. Ne tɔgɔ Yaya Kante. Alhamdulillah an ka client fanbaw n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a caman b'a la musow b'a la cɛw b'a la. Bon an bɛ livraison fana kɛ sugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fana ko kɛra cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya bɛ yen waati n'a cogo kama vraiment sisan kɔni a ka gɛlɛn dɔɔni. O so taga kuma ye samiya waati ninnu baarakɛlaw bɛ taa so waati min na a sugu kɔni a telima o waati ye wa. Barama nafa ka bon i n'a fɔ guwado minɛ. Barama nafa ka ca kojugu an b'a ye k'a fɔ adamadenya tɛ taa dumuni kɔ. Donc dumuni du fana bɛ tobi barama de kɔnɔna la. Barama suguya fana ka ca sisan forme bɛɛ b'a la et puis a bɛɛ ni a kilo hakɛ fana de don donc o bɛɛ n'a nafa de don. Sisan an b'a ye fana mɔgɔw tɛ furaw tobi hali bɔgɔdaga ninnu na tuguni an bɛɛ bɛ fugan baramaw de k'an ka furaw tobi k'an ka tobi min kɛlen don k'an sɛgɛn sisan o ye barama kɛ an b'a ye k'a fɔ caman farala a sɔngɔ kan. O bɛ cɛ yanfan a bɛ muso yanfan barama nafa tɛ ban muso yɛrɛ ka baarakɛlan yɛrɛ de ye barama ye Mali kɔ kan Mali ɲɛ kan isa kɔni ni tiɲɛ yɛrɛ la a baara nɔ kan ye a bɛ se baara la rendez-vous o b'a la mais kuma dɔ la numu ni mɔgɔ ɲɛnama tɛ han anw d'olu dilan. Nin bɛ dan sigi bi VOA Bamara ka gɛrɛn na min lasera aw ma Abiba Nango Tarawele fɛ ka bɔ Bamakɔ. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Ayiwa an balimaw a y'a faamuya k'a fɔ ko nin ye dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan ninnu labɛnna chaque tiro fɛ alaseliw kɛra u ye ne Keyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ k'aw sɔgɔlen to an ka kunnafoni siraw la radio ani télévision ani bɔlɔlɔ siraw fɛ nin jɛmukan min n'a bilalen filɛ nin ye sisan a b'a sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sira bɛɛ lajɛlen kan n'aw bɛ fɛ k'a lamɛn YouTube Instagram ani Facebook kan nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.